Awa. Kuri bashi tila. A kɛra tile fila ye koyi. Nka bɔra jɔn na dɛ. Awa. O bɔra jɔn na cogo di? Kabi ye kɔrɔkɛ nana ka bɔ duguba kɔnɔ. I ka mago tɛ ne la, i tɛ gɛrɛ ne la, wa i bɛ ne ɲɛ ci ne kan. A fɔ ye mɔgɔya kɛcogo ye. Awa. E k'a ɲini e ka ne faamu. Waati n'a kɛcogo don. E b'a dɔn du in ci o ci ne a baara o baara ne maa bɛ se ka bɔ foro la ka tilen ka ci kɛ ka tila ka taa so ci la k'i ka tila ka ko wɛrɛ kɛ i b'a dɔn a ma nɔgɔn. N'i ye n faamu kɔni o bɛ diya n ye n'o tɛ ne bɛ bila cogo di. N y'a faamu sisan i kumalen n y'a faamu ko tɛ n tun m'a faamu dɛ. O de tun y'a kɛ n'o tɛ sunkalo ka nali bɛ ne n'e ka yeli bali wa. Nin de ta tɛ min. N bɛna taa an ka foro la ko Jalo ka misi de bɛ to ka don an ka foro kɔnɔ n bɛna kɔ a ma joona ka taa Jisa datugu. Jalo ko ne kumara a fɛ ni ka dɛsɛ a tɛ maa ka kuma mɛn n'i nana ko dɔ kɛ sisan o bɛna jigi la. Ɲɛ bɛ Jalo la dɛ a t'a ka misi ni dalajɛ kɔlɔsi kuma o kuma o de bɛ mɔgɔw ka foro la. Wa. Awa e ka sabali ci kɛ misi b'an yɛrɛ fɛ n'an nana nin kɛ o b'a sara an fɛnɛ taara n'aw tɛ baasi ye b'a dɔn ne ye furu la an bɛ bila i k'i hakili to Jisani na. A ma sɔn sa. N kɛra fama ye sa. Hali tɛ to ka taa bɔ n na so dɔɔni. N bɛna taa bi la dɔ bɛna bɔ baara fanga la a dɛmɛ. Ne ka taa kalan kɛ yaasa don dɔ la ka mobilibaw san ka dubaw jɔ ka mobili dɔ san i yɛrɛ o kuma man di yan. O ka di ne ye kojugu. Awa f'i k'a dɔn ne bɛ denmisɛnninya de la i n'a fɔ i yɛrɛ ye denmisɛnnin cogo min na wa ne bɛ n ka kalan diya de la ni ne ma se ka kalan kɛ nin waati in na ni ko nana caya n tɛ se ka kalan kɛ bilen dɛ. E ko ko fo k'e ka kalan ban e mɔgɔ min t'i ka kalan ye Awa ko o ko ban dun b'a la i k'o bila i kunkolo la o kuma e jɔrɔ kun ye jumɛn ye. e b'a fɛ k'e ɲininka e ni ne ka bɔ ɲɔgɔn a bɛ kɛ waati jumɛn. n b'a dɔn k'i bɛ nin ɲininkali in kɛ i kɛ ko Awa ni ne ka kalan banna n bɛ baara dɔ sɔrɔ pour que ko nin bali wa n bɛna kɛ gindaba de ye n tɛ dan yɛrɛ dɔrɔn ma dɛ an bɛ taa tɔ kɛ fo Bamakɔ. Awa a kɛra cogo di. Ne bɛ ka siran min ɲɛ e ka duguba kɔnɔ taga la e kana na ne janfa dɔ ye. o sira ka b'i la ne bɛ n janfa ka taa jɔnni ta da la ko ne bɔra yan nɔ ne tɛ sɔn abada ka taa duguba kɔnɔ muso ta sabula ne tɛ duguba kɔnɔ n'an ko ne ye yan ka di a ka kan ne ka muso ta n faso de la. i b'a dɔn Awa mɔgɔ camanba de bɛ yen u ye muso ta duguba kɔnɔ ka sɔrɔ togodala mɔgɔw don demisadenba de don sabula olu ka ko kɛtaw ani yan taw tɛ kelen ye. Mɔgɔ ni mɔgɔ kan ka jɛ kɛ i ni maa min bɛ jɛ kelen na. Yan kuma nin ka di ne ye dɛ. N'i taara sisan e bɛna ne kalifa jɔn na. Ne t'e kalifa mɔgɔ wɛrɛ la koyi sabula dan tɛ mɔgɔ caman na t'e kalifa kulusi la sabali tɛ. Sabali mɔgɔ min y'o ye a bɛ
bɛ furu kɔnɔ a ye o ye a bɛ furu kɔnɔ o bɛna se k'i janto ne la cogo di cɛ ni muso kɔni tɛ kelen ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko baara de bɛ mɔgɔ min faga o dusu de bɛ sabali ne ka sanfɛ Ɲɛmɔgɔ mana baro tɛ diya la i tɛ yɛrɛ de ye fasa dali ya ye ni awa mana baro tɛ diya la ala kɔsɔ sa e mana taa dugu la o cɛ nka n tatɔla zen ne ye kalifa sabali la kosɛbɛ ka to ka hakili to yaasa a ka to ka ne n'i y'a fɔ a ye ni sɛbɛ ye dɛ baasi tɛ ni ne bɛ duguba kɔnɔ wa hali ne bɛ yala yala mun kɛ yan olu si tan tɛ ne bolo ne occupelen don n ka ekɔli dɔrɔn de la sabula n jɔrɔ ma ko de wa n bɛ n'o de yanga y'u jigi da ne de kan n masaw fana jigi bɛ ne de kan a ma kɛ abada ne yɛrɛ bɛ kɔnɔ de duguba kɔnɔ k'e ɲɔgɔnna t'u mɔgɔ ye o tuma danga de bɛ ne kɔ ko ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ yan i ka di ne ye o de ye tiɲɛ ye wa ni e tɛ ne ɲɛ tɛ muso wɛrɛ foyi la Ni ne ye bɔta min ba kun ye ci ma a ko n'i ma wuli k'i jɔ ko musa n'a muso den mankan k'a de kɛ sɔgɔmada la ko k'a ka minɛnw cɛ a dun taara fa jumɛnw la a kɔni taara yen fɛ soforokun fanfɛla n ye nin faamuya ne yɛrɛ kun taatɔ don ci la nka n'i bɛn'o bila sisan i min fɔ n bɛ taa ko lajɛ e ka taa kɔri fa tɛ fɛ ka wuli musa la hali kɔsani na ne bɔra ka kangari da musa n'a muso sisan nka ne bɛ taa ne bɛna min fɔ musa ye a bɛn'o mɛn sisan Buba, siriki bɔra an fɛ yan kuma in t'a la an bɛna ɲangi da musa kan nin ko in na dugu in kɔnɔ yan a na nimisa a ka nin kɛwale in na ne yɛrɛ t'a dɔn bangebaa fila la den b'i da don a la fo ka taa se bangebaa musoman kelen ma min ka jugu n'o bɛɛ ye i b'a kalama k'a fɔ ko teriba in taara sabali tununna pewu Buba i munumunu dugu soforokun na i na sabali e m'a faamu de n ko kabi ba in bolili ko kuma fɔra a ye ani boli min bɔra du kɔnɔ fo bi a ma segin ka boli wa awɔ ayi o tɛ se ka kɛ sabali Buba mana kɛ wo sabali mana kɛ wo wo kɔnɔ n'a wɔgɔ bɛ n'a labɔ o tɛ se ka kɛ abada sabula dugu sinsinbaga ye denmisɛnninw ye ni denmisɛnninw tɛ dugu min kɔrɔ o dugu man di abada
Amba, sanata. Sumuko. Berbasiti. Nam? Niga kuma ba a muso filɛ nin ye ni ko donna a bolo dɔrɔn o y'a dili a tigi ye ne yɛrɛ bɔra Musa fɛ yen ne ye kuma min fɔ Musa ye a y'a mɛn wa n tilala ka taa fɔ dugutigi ye Musa bɛ ka waleya min kɛ a ti bɛn dɛ muso min y'a ko dɔ waliden de don n'a y'a sigi ka ko dɔ to ten dugu kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ni cɛnni ye dɛ. A b'o sira de kan ta wa b'o sira de kan min kɔni ye Musa ta fanfɛla k'i sinsin o kan dɛ k'i sinsin a kan yɛrɛ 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 n'i ka kuma faamuya ne yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ yɛrɛ de la ko in na kosɛbɛ yaasa ko in bɛ se ka nɔgɔya i ka kɔrɔfɔ mi basi tɛ e ka taa sira b'i bolo. Inji kan indala je fuwa jata. Abe ma jate o muka jala ndon. Ayo bati. Awa. Nam. Niko. Ngalo dunde. Ngalo. Ne akilla ngone de kan solo ni ndike. Sabula ede yasi. Aw muso ngoni. Aw ne ende kadi. Ibado. Musula da munin bai. Wa marabi yoro kusa. Nikile beti law. Eti sika sungalo na pa no ke fola anaba. Sungalo ba jume kele. Alamo bage. Ni gɛlɛya donna olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se nin ma. Ne mugu ka du kɔnɔ kuma e t'a kala. Ne tɛ fɛn kalama. Mun dun gɛlɛya donna olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se o ma. Kabi sungalo nana ka bɔ duba kɔnɔ. A n'o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kuma t'a balimakɛ ma a n'o ta kɛ n bɛ siɲɛ t'a de. Kuma foyi tɛ yen ne ma min fɔ sungalo. N y'a fɔ a ye dugu la k'a fɔ a ye kɛnɛ kan. Wa n bɛ kan o kan mɛn n y'a bɛɛ lajɛlen fɔ sungalo. A ma ne t'a lamɛn fiyewu. O la y'a sɔrɔ ni duguba ma hakili kɔni tiɲɛ kɔni. E de bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan u ka se ka ɲɔgɔn faamu. Buba, n'i ka kuma la n b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sungalo la fini da n y'a fɔ n bɛ n jɛniyɔrɔ fini ko in na. O bɛ diya n ye o. N'o tɛ ninnu ka du cira ka ban. Ala ka n'o kɛ koyi. Ayiwa an ka laɲini tɛ sa nka a bɛ sira min ka nin ye a ma nɔgɔ dɛ. Ala ka da ɲuman don a la. Amina yɛrɛ. Wa k'an fo. U b'a mɛn.
Ah, jɔ i ma fila. I m'a fɔ ko tile bɔ n'a bin cɛ wa. Tile in bɛ bɔ ka tila k'a bin ka tila k'a bɔ ka tila k'a bin yɔrɔ o dun ta ye. I m'a fɔ ko sabali de wa. N bɛ min f'i ɲɛna hali sabali fini i ɲɛ tɛ taa ka bin. Wa i b'i jɔ jirinin dɔ la i sen fu bɔ a kan ka hakili to yɔrɔ la wa dɔnni dan ye maakɔrɔw ka bon kana na ɲina n'i t'a fɔ kalama fana k'a k'i labɔ a ka daga laban ji i bɛ kura. Awa. Ni ye cogo sugu jumɛn na ma ta? Cogo di? E kɔni tɛna fɔ ko sunkalo ninnu ka du kunkan ko k'e bɛ k'o de ta k'o dɛn ni kan k'i yɛrɛ lafuta awa. Sanata. E tɛna faamu. Kanukɛbali o tɛ kanu diya dɔn. Muso gana o t'a to muso ganaya la ka furu gindi dɔn. O bɛɛ de b'a la wa? I ma dɔn wa e kun ye muso ɲuman ye fɔlɔ. I kun ka ɲi nka ala ni miiri fɛ e k'e fasa cogo ye k'i dawula bɛɛ ban pewu. Ne y'a fɔ ko ne tiɲɛna de wa? Ko ne diya ye ko de bɛ ne kan. Ne bolo ko kuma sɛbɛnna de ye. Ne lajɔ kuma sugu la dɔrɔn. Awa o cogo la tan. Awa o tuma tɛ kuma ne fɛ. Ni ne ma kuma e fɛ ne bɛ na sara ye. Sunkalo ne ma deli ka bangebagaw dusu kasi jango kɛ ne tɛ tugu cɛ kɔ. Cɛ min b'a bangebagaw dusu kasi fo k'u lajɛ wa a man kan maa si ka bangebagaw tɔɔrɔ. Se i yɛrɛ la o ye se fɔlɔ ye i yɛrɛ dɔn o ye dɔnni fɔlɔ ye. Ne ko e ye nin kuma in ta. Dibila lakari ye tan tɛgɛ ma ye. Mɔgɔ min taara i ten tɛgɛ ma k'i to i b'u buruja o tigi kelen de nana fɔ. Awa. Awa. Agak apa mai? Agak apa mai? Alhamdulillah. Sabal dun. Gimana? Sabal, basi tala. Oh, ibu ɲininkali kɛ ne la ka da mun de kan sisan? Sunkalo, ne fɛ k'i balima dɔ ye. Hey! Bita ko bita ɲɛ. Ni maa o maa, denmisɛnniya t'a la, maakɔrɔbaya t'a la dugu in kɔnɔ yan. N'i ye ne lajɔ bilen, ka sabali n'a ba ɲininkali kɛ ne la, n bɛ kabako da o tigi kan. Halisa i bɛ ka segin a kan de wa? Halisa i bɛ ka segin a kan? A b'i da halisa de wa? Mun ye ba labɔ dugu in kɔnɔ yan? Ni e y'o kun dɔn, hali ne ye dugu in tɔgɔ mɛn, e bɛ boli fo k'i sen kari. I kɔni tɛ nin minɛ yan. N bɛna min kɛ sisan, ne yɛrɛ de b'o dɔn.
y'a fɔ olu kuma se bɛɛ b'a kalama yan ni muso wɛrɛ wa furuko kuma yɛrɛ b'a la nka n'a fɔ muso n'a mansaw ta Sunkalo y'a ba furu e bɛ fɛ o ɲɔgɔnna ka kɛ ne la. kana sa ne la e ka fara ne kan E ni ne Awa tiɲɛ yɛrɛ la Sunkalo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Sunkalo bɔlen duguba kɔnɔ na Sunkalo y'a ka tabiya dɔ ye Sunkalo kɛcogo bɛɛ falila I b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ n'i ye nanzaraw ka kalan kɛ ka tila ka na an ka tabiyaw kalan I bɛ kɛ maa jɔlen ye a tɛna kɛ ni mɔgɔ jugu sera a la. ko mɔgɔ jugu wa han Kosɛbɛ. kana sa ni bɛɛ ye sunkalo ka jɛnsɛn bɔ a bɛ kun la dɛ ne b'e di e k'i bolo dɔ e ka fara ne kan ne yɛrɛ kumana a diminen ba de n dalen b'a la n'e kumana fɛ a b'e ka kuma Ne wa Sunkalo nana dugu kɔnɔ yan a ye dɔgɔkun caman kɛ a ma se ne fɛ yen fo ne ye mankan ci a ba de la Sunkalo ka sɔrɔ ka na n dɔgɔ ne kɔni bɛ se ka mun f'i ye o ye dugawu ye Ala k'i dɛmɛ baasi tɛ k'an fo n tɛ se n ka furu kɛ sa Sunjɛ ne b'a dɔn e y'an ka dugu ɲɛna manzin da ye min ye musaka bannen kɔ wa kabi sunkalo bɔra duguba kɔnɔ kɔnɔ kɛra sababu ye k'a masa fila fara yeli musaka ban musa y'a muso kɛlɛ Sunjɛ dugu in a gɛlɛyara bi a gɛlɛyara fo ka taa fɔ k'a gɛlɛyara fɛn bɛɛ dugu in kɔnɔ bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la ne kɔni b'a ɲini fɛ ka saraka bɔ dugu in yaasa dugu in kɔnɔ se ka so nka min kamana guwa bɛ na ko in bɛɛ lajɛlen ye o de ye sabali ka taali ko ye sabali taara nka a bɛna segin ni cogoya jumɛn ye a bɛna segin ni lahalaya min ye o de kamana guwa bɛ na Siriki na i ti kamana gan kun bɔ sabali taara sabali bi sigi a kan ka fɛn o fɛn kɛ a bɛna o de kɛ ka d'a kan sunkalo ye min laɲini a bɛna o de sɔrɔ ma ne y'a yira k'e kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ ngala bɛ sanfɛ dɛ ale b'a yiri la ko ale ma maa kelen da k'i ɲɔgɔnko baden bɛ dugukolo kɔ ayiwa saraka jumɛn de b'o ko la sisan ne tilara n ka kɛtaw la ka ban nka ni ala sɔnna su in na dugu maa tila ne bɛ taa nka sabali bi segin hali a ti mɛn sangan kunkurunin kɔnɔ dɔrɔn ayiwa baasi tɛ i y'i ka kɔrɔfɔ faamu baasi t'a la nka aw minnu ye dugu maakɔrɔw ye aw kan ka hakili to denmisɛnw na kosɛbɛ minan dɔ da jɛngɛn bɛ a kɔnɔ fɛn ma bɔn dɛ o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ye fɛn min jɔrɔ b'i la dɛ sabali bɛ labɛn na wa a bɛ na n'a nana o tɛ dugu i la o tɛ dugu ne la wa hali a tɛ dugu duguladen si la
n'a fɔra ko muso ka furu ka n'i san janbaden bɛɛ kɛ k'a ma bange ne bɛ n yɛrɛ ɲininka ala ɲinana ne kɔ de wa walima ne ni den sɔrɔ de man kan ka ta ne ta kɛ jɔrɔ hami ani kamanagan ye n'a fɔra ko jigiya kelen min bɛ ne la kɔnɔfɔɲɔgɔn kelen min bɛ ne la n'o ye kunba ye k'o fana cɛ filɛ k'o manamana gɛn tɛ fu k'a sabu k'a denkɛ Sumalo ye nka Sumalo bɛ nin y'a ɲɛ la fo n'a y'a sɔrɔ ne kunba ma a kɔnɔna jɛya Sumalo ye fo n'a y'a sɔrɔ ko kunba m'a ɲini Sumalo n'a balimakɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Bafin ale mun y'anw jigi ye ale ko nin ko in ka gɛlɛn k'a ka gɛlɛn ni gɛlɛya dan ye nka ne tun b'a bila n kunna don kelen k'a bɛna se nin bɛɛ ma ne kɔni ɲɛ ni Sidiki ɲɛ mana kɛ naani ye a bɛ kuma jɔnjɔn fɔ ne kuma ka ko kan walima ne yɛrɛ bɛ tugu kuma kɔ n'a fɔra ko den tɛ n bolo kɔnɔfɔɲɔgɔn tɛ n na nafa fosi tɛ ne la ala ka wolomuso bɛɛ kisi den sɔrɔbaliya ma ala ka muso bɛɛ kisi den wolobaliya ma sabula muso ni den t'i bolo nafa fosi t'i ka ɲɛnɛmaya la Bakariba, ta ne ta waati ma se f'i k'a dɔn n'i bɛ kɔlɔnjugu sen i b'a sen ni k'a fɛrɛ e kɛra ne fɛ ka kɛ ne bangebaaw fɛ nka nin kelen na n tɛna sɔn i bolo abada i ma sigi ni min ye o de b'i ɲɛ so b'a dɔn n'i seginna i terikɛ Musa ka sanga bɛ ci ye a filanan i b'a lase Sunkalo ma k'a bɛ na ɲɛ wa a bɛ na ɲɛ i b'a fɔ tile nka n tɛna mɛn bari n ci kun n m'o kɛ ni ka taa Sunkalo ye juguya min ta ka ne ni n ba sɛgɛrɛ a bɛ bɔ a ye minɛ fɛrɛlen na bi kɔfɛ n t'a fɛ maa si den kelen ka ɲini bari n bɛ n da kan bolo f'aw k'a dɔn ko den kɛni juguya mana wara i b'i sigiyɔrɔ bila dali mari ye dugukolo fɛrɛ n'i ma kun yɔrɔ dɔn i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ne bɛ taa nka n bɛ segin ta ni n ka segin bana o tɛ maa to a fɔ Sunkalo ye ko n bɛ taa n bɛ na n bɛ taa n bɛ na n bɛ taa n bɛ na a fɔ Sunkalo ye n bɛ taa n bɛ na आमचे बाजू घे वा dugu in mina ci o kuma aw t'o kalama ayi mun kɛra sabali fa sali min kɛra n ko sabali ma n'o la halisa an ɲɛ ma da sabali kan
wa n y'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ dugu so forokun na nka a ɲɛ ma d'a kan. Buba, aw de ye dugu in denmisɛnw ye. Aw kana to dugu in ka tiɲɛ abada aw sigilen ɲɛna. Sabula maakɔrɔw tɛ se k'a bɛɛ ye dɛ. Aw minnu ye dugu in siniɲɛsigi ye don n'a nataw la, aw kan ka aw jeniyɔrɔ fi. N'aw ko k'a b'a bɛɛ to an maakɔrɔw ma, n m'a fɔ sini bɛ ɲa dɛ, nka a bɛ gɛlɛya dɔɔnin. Min ye sabali ta yɔrɔ ye, Sunkalo ye fɛn min kɛ, a bɛna a ka kɛta tɔnɔ sɔrɔ don dɔ. Aw bɛna sabali ye hali waati jan ko tɛ. Wa a y'aw labɛn dɛ. Sabali bɛna dugu in kɔnɔ yan. Kosɛbɛ. Basunju, o tɛ hɛrɛ ye dɛ. N den, a to n ka maakɔrɔ kuma f'i ye. Bawo maakɔrɔ kuma surukubo don. Aw de ye denmisɛnw ye. Aw y'aw gɛlɛya kosɛbɛ. Aw ka jɛ ka don da kelen fɛ, aw ka bɔ da kelen fɛ, aw ka hakili to ɲɔgɔn na. Bawo n'i y'a mɛn ko dugu, a denmisɛnw ko don. Maakɔrɔw olu y'u ta kɛ ka ban. N'aw ye tiɲɛta fɛn o fɛn ye, aw ye fɛɛrɛ kɛ. Aw kana ni sira ye, sira min bɛ kɛ sababu ye k'a dilan. Y'a dɔn e ye ne lajɔ sisan, i ye kuma in ɲɛfɔ ne ye. Maakɔrɔ baden bɛ dugu kɔnɔ yan min ni ne tɛ kelen ye. I kɔni b'a dɔn ne ka nali man ca dugu in kɔnɔ. Ne y'i kɔnɔta bɛ bila ko fɔ ne ka se dugu kɔnɔ. Don dɔ dugu in bɛ ci dɛ. Wa n'a cira, e na dugu ntanya. E denw na dugu ntanya. Wa e balimaw na dugu ntanya. Ɲani a ka s'o ma, a ye jɛ a ka fara ɲɔgɔn kan. Aw k'aw faso jɔ. Maakɔrɔ kuma don dɛ. Aw dun denmisɛnw aw ko k'a tɛ kuma mɛn. Baasi tɛ. Sabali kana dugu in kɔnɔ. Tɛ ɲuman ye. denmisɛn a e tɛ nin yɔrɔ ta ne k'i ma taa i ka sɔrɔkɔnɔw kɔnɔ halisa ne bɛ u ka sumani ma n'i ka kuma sira b'i
tena. Sabali. Akai. Ne yi na kundo. Ga adamaden. Maaw y'a k'i la ka dan yɔrɔ min na. I kan k'i jilaja k'a k'u la ka da o yɔrɔ la. O kɔ tasara ye tiɲɛ ye dɛ. I jilaja I k'a kɛ ka dan a danyɔrɔ la. Ngolo eni kunu neni bi u b'a fɔ n'i ye kɔlɔnjugu sen I k'a fɛrɛ e bɛ to I ta kɔnɔ bi. Ndɔgɔ u b'a fɔ o ni sɛ si banna a bɛ don muru jago de la nka I ma se ne kɛlɛli ye sabula ne labɛnnen don. K'i bɛ jɔ yirinin dɔ la I sirifu bɛ bɔ o la. I labɛn bari tani ka segin bana o tɛ maa to nin ye nalen. Sadini mana mɛn ka mɛn a tɛ mɛn o kɔfɛ e tɛ ne dɔn nka e tun kan k'a ɲini ka ne dɔn n bɛ ko k'e la bi kabini n kala k'i dan I ma deli ka fɛn min y'i ɲɛ na. Ne bise o tɛ suba tanya ye e ka kɛta tɛ se ka foyi den kelen kɛ ne la. I labɛn n'i tilala tuma min na I k'a fɔ n ɲɛna. Ni saya t'i ma ne tolila ka ban. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la cɛya ka di ye wa cɛyakanw ka di ye a kuma yɛrɛ b'i da nka n dɔgɔ I ma kɔgɔ n'i tilala tuma min na a fɔ ne ɲɛna n bɛ laadaw labila. N kɔrɔ ne bɛ k'i kɔnɔ ni saya t'i ma ne tolila ka ban ne nakun de don. Ke balimuso I bɛ tune kan mariage denwuli wala ɲɔgɔn caman e mago bɛ décoration cɛɲuman de la maa min b'a ka baara dɔn ko décoration ye tiɲɛ nka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ka sira min électronique sanfɛ jate décor ka baara dɔn k'i ka mobili décorer ka ɲɛ fo maaw tɛmɛtɔ ka signaler ka bɔ mobili tɔw la e ka nin numéro in wele dɔrɔn jate décor k'ale nakun tɛ dɔwɛrɛ fantan faama ka bɛɛ dama ka ɲa décoration ko sira fɛ wa I ma ɲinɛ dɛ o ye location fɛnɛ fari tulo da la e maa min mago bɛ basi chaise a n'a ɲɔgɔn caman jiw gâteau anniversaire la jate décor wele dɔrɔn u nakun don tilala tuguni min ka cadeau spécial ta ka k'u ka client ye ko numéro min bɛ kɛ sababu ye k'u wele marché la numéro bɛ appel ka crédit ɲɔgɔn fila bɛ tila ka lasegin ko jate décor ko k'ale nakun tɛ foyi ye yaasa ka client lafiya décoration ko ani location ko la an b'a fɛ u bɛ ballon kɔrɔbɔja hali ni an ka taa kɔrɔbɔ jate décor sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bamakɔ kura ma balima kɔrɔ kɛrɛfɛla la numéro min filɛ dugumala la I déplacement ka gɛlɛn ma ni numéro wele dɔrɔn I mago bɛ fɛn o fɛn na a b'i sɔrɔ f'i yɛrɛ sigiyɔrɔ la ko ci bɛ ne maa min bolo o ye tagama bɔlen ye.